Jamana an bɛ aw fo ka koɲɔgɔndɔw ka don don timinadiya kosɔn aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ k'an lajɛ Lidi Media sanfɛ walasa ka kunnafoniya fɔ aw ma ko dan se dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaru kumabow la jamana ɲɛmaa Général d'Armée Assimi Goïta bɛ taamana nin waati la Irisi jamana kɔnɔna na. Taama in kɛra sababu ye n'u ye tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔw la baaraɲɔgɔnya hukumu kɔnɔ. I b'a ye fana k'a fɔ k'a ɲinina politique tɔnkɔrɔw fɛ k'a fɔ k'u ka kibaruw di ka ɲɛsin u ka musakako ɲɛnabɔli ma san 25 tɛmɛnen ninnu na. U hakilila ye min ye o ko la an bɛna kuma o kan kibaru wolonwula fara olu kan bi dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. Jamanaw an bɛ aw fo o kura ko danse kibaru kɛnɛ kan an b'u daminɛ ni min y'o de k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa Général d'Armée Assimi Goïta bɛ taama la Irisi jamana kɔnɔ. Taama in laɲini kɛra Irisi jamana ɲɛmɔgɔ Vladimir Poutine de fɛ. A taara sibiri tɛmɛnen baaraɲɔgɔnya ni badenya ni jɛɲɔgɔnya taama de don. Baara ninnu hukumu kɔnɔna na jamana ɲɛmaa fila ye ɲɔgɔn ye ka hakilila fana fɔlɔ kɛ ka ɲɛsin jɛɲɔgɔnya min bɛ Mali ni Irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ o baara taabolow ma. O kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na tɛgɛnɔbila kɛra baaraɲɔgɔnya bɛnkan sɛbɛn dɔw la. Jagoko sira fɛ kuranko gɛlɛya min fana don u bɛ se k'a ɲɛnabɔ cogo min na ani fo ka taa se ɲininiw ni dɔnniyaw hukumu kɔnɔna na. Politique siraw fɛ jɛɲɔgɔnya minnu yɛrɛ fana bɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye diplomasi ye baaraw fana bɛna tɛmɛ o sira ninnu fana kan. Kulu dɔ sigira walasa ka se ka nin baaraɲɔgɔnya jɛɲɔgɔnya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi minɛ ani k'u lawaleyali baaraw ɲɛminɛ waati nata ninnu na. Malidenw b'a la ani fo ka taa se Irisi ka denw ma. Sanfɛ kalanko ani ɲininiw ani dɔnniyaw fana jɛɲɔgɔnya sɛbɛnw b'a la ani fo ka taa se sɔrɔ yakubali fɛɛrɛw fana bɛɛ lajɛlen bɛ a ko hukumu kɔnɔna na. Lakanako la kɛrɛnkɛrɛnnenya la o min ye Mali gɛlɛyaba ye i b'a ye k'a fɔ ko tɛgɛnɔbila kɛra sɛbɛn dɔ la o hukumu kɔnɔ. A ɲinina k'a fɔ ko o bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ hukumu kɔnɔna na an ka kɛlɛcɛw bɛ se ka kalan cogo min na jatigɛwale kɛlɛ fɛɛrɛ ɲumanw na ani a dɔnniyaw la o baaraw bolodalen don a kɔnɔ ani fo ka taa se minɛnw bɛ se ka di kɛlɛcɛw ma cogo min na ani k'u dɛmɛ baaraw sabatili la jatigɛwale kɛlɛ hukumu kɔnɔna na. Sinsin bɛna kɛ olu kan kosɛbɛ ani ka se ka jamana lafasa ka jamana lakana ka basigi. I b'a ye k'a fɔ ko nin bɛnkan sɛbɛn ninnu b'a jira k'a fɔ ko a kɛɲɛ ka yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ ye ko Mali ni Irisi ka jɛɲɔgɔnya taabolo ka ɲi kosɛbɛ ani Mali b'a fɛ ka a yɛrɛ ta yɛrɛ sɛbɛ yɛrɛ la ka se ka bɔnibɔla fɛɛrɛw fana olu sabati min ye jamanadenw fana ŋaniya ye. Bamakɔ yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ ko a ɲinina politique tɔnkɔrɔw fɛ san 25 tɛmɛnen ninnu na k'u ka dantigɛliw kɛ ka ɲɛsin u ka musakaw kɛcogo ma. I b'a ye tɔnkɔrɔ ɲɛmɔgɔ ninnu dɔw ye hakililaw di a ko kan ka kɛɲɛ ni Amadu Koyita ka ɲɛfɔliw ye. Politique tɔnkɔrɔ min bɛ wele ko PS yelen kura ale tun y'o ɲɛmɔgɔ ye minisiri kɔrɔ fana don. Ni baara ninnu ta la ka kɛ sariya kɔnɔ. Cour suprême ye communiqué kɛ a ka section de compte. O communiqué y'a ɲini Mali parti politique ɲɛmaaw bɛɛ fɛ u ka état financier nafolo min n'a dir'u ma n'o ye nafolo partout la fonctionnaire nafolo min ye o k'o détail d'u ma de 2000 fo ka na se 2025 ma ni san 25 kɔnɔna na. Cour suprême b'a jɔ fɛ o kan ka kɛ mais o kan ka kɛ waati jumɛn na o kan ka kɛ sariya bɛ bati tuma min na o kan ka kɛ Cour suprême ye an ka plainte min sɔrɔ n'an y'o plainte déposé gouvernement ka décret talen kɔ conseil des ministres dɔ la n'a ko k'a ye parti politique bɛɛ dissous. An bɛ république de kɔnɔna na an bɛ état de droit de kɔnɔna na constitution de bɛ ka an ka jamana lakile. Baara si man kan ka kɛ n'o ma kɛ n'o bɛ se ka constitution lagosi. Baara si man kan ka kɛ n'o bɛ se ka loi portant charte des partis politiques lagosi. Gouvernement ye décret min ta bɛɛ b'a dɔn tɛ décret tɛ sariya ye. O de kama an m'a ko bila da la an parti politique ɲɛmɔgɔ farala ɲɔgɔn kan ka plainte déposé Cour suprême na k'a yira Cour suprême na k'a fɔ min kɛra na olu de kan ka sariya fɔ olu de kan ka loi fɔ olu de kan ka droit appliqué. Donc an ko hakili la k'a fɔ ko jaabi de bɛna d'an ma parce que ne partiw dɛsɛra fo ka ban wa bɛɛ b'a dɔn fana k'a fɔ parti politique tɛ se ka financement sɔrɔ ni Cour suprême section des comptes ma a validé depuis a daminɛna. Partout b'u ka état financier de bila ka taa de 2000 fo ka na se bi ma minnu kun créé u bɛ o kumaw minnu créera après o donc i tɛ financement si sɔrɔ san bɛɛ dalen f'i ye baara minnu kɛ i ye musaka minnu ladon
i bɛ san min kɔnɔ tant que i ma o état financier kɛ donc o bɛɛ bɛ cour suprême bolo yen nɔ an bɛ min ɲini cour suprême fɛ dɔrɔn u ka sariya lakile an b'a dɔn décret min tara c'est un décret illégitime c'est un décret illégal a b'a a n'an ka constitution ta hakilina kelen na a b'an ka constitution lagosi a b'an ka loi lagosi cour suprême de ka baaraw ye parce que justice ye an bɛɛ de ta ye an bɛɛ jigi dalen bɛ justice de kan an b'a ɲini cour suprême fɛ u k'o baara kɛ n'u y'o kɛ sisan nɔ ka partout lasegin u ka hakɛ kɔnɔ n'u y'o baara kɛ k'a fɔ ko gouvernement ye décision min ta i n'a fɔ jamana dɔw la a kɛra cogo min na ni justice ka responsabilité ta parce que olu bɛ yen nɔ ala kɔfɛ ka sariya dɔrɔn de fɔ n'u y'o kɛ en ce moment an n'an sigi ka kuma mais kuma min na partout disilen don dissolution min ma kɛ sariya kɔnɔna na n'aw tilala k'anw ɲininka tuguni surtout décret min yɛrɛ tara a décret ko ko parti politique si kana réunion kɛ a décret ko k'u kana ɲɔgɔn sɔrɔ u ka siège la a décret ko k'u kana ɲɔgɔn sɔrɔ u ka so aw bɛ taa o ɲininkali k'an na cogo jumɛn nin kɔni ye san kɔni ka jan de d'an ye pour que an ka bɛn a kɔnɔ an b'a ɲini cour suprême mɔgɔw fɛ an b'a dɔn magistrat baw de bɛ yen parce que i tɛ se ka taa cour suprême na n'o y'a sɔrɔ i ma tɛmɛ justice dugumala la fo ka se sanfɛla la an bɛ min ɲini u fɛ dɔrɔn u ka se ka sariya lakile an bɛ min ɲini u fɛ u ka état de droit respecté an bɛ min ɲini u fɛ u k'a fɔ gouvernement u ye décision min ta n'an ka parti dissolution ye k'a fɔ a décision man ɲi puisque constitution min votera n'o ye maliyɛn maa miliyɔn 3 de taara o décision voté o constitution voté o maa miliyɔn 3 la maa 97 olu de ko k'u sɔnna a kɛra mali fan bɛɛ maa miliyɔn 3 taara voté yɔrɔ min na maa 1500 bɛ se ka na k'o décision bɛ bila o sanfɛ yan parce que u ko k'u ye décision ta ko concertation nationale min organisera u ye min kɛ pour que ka parti suspend u ye min kɛ k'u ka parti dissous donc an b'a ɲini cour suprême fɛ dɔrɔn an b'o de ɲini ala fɛ k'a ɲini u yɛrɛ fɛ u ka sariya la tile n'u y'o kɛ faso ni an bɛɛ de tɛ an bɛɛ bɛ jamana basigi de fɛ an bɛɛ bɛ jamana ɲɛta de fɛ an bɛɛ b'a ɲini hɛrɛ kana jamana na an bɛ to sariya ko yɛrɛ fana hukumu kɔnɔ ka jira k'a fɔ ko bari golu ani dɔgɔkun kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko olu ɲɛmɔgɔ dɔ sigira min ye jamana ka ɲɛmɔgɔ sigi kalo wɔɔrɔ kɔnɔna na u bɛna baaraw n'u ko kura ye nin sanu wɔɔrɔ in na tribunal de commerce a ko latigɛ mɔgɔ bɛ se ka faamuyali jumɛn kɛ nin baara ninnu na moribo mɔgɔ bɛ sɔrɔ ko dɔ b'a ba ye ale ye ɲɛfɔli minnu di an ma nin kuma kɔnɔ an k'olu lamɛn. Sɛgɛsɛgɛli dɔ de tun kɛra Mali sanuko la sanubɔlaw jamana ɲɛmaaw fɛ ka sanubɔlaw ka baarakɛdaw sɛgɛsɛgɛ sanu bɛ bɔ cogoya min na dugu jukɔrɔ a n'a bɛ taa kɔfɛ cogoya min na a n'a bɛ feere cogoya min na o sɛgɛsɛgɛli ninnu senfɛ i b'a dɔn k'a fɔ fana ko sariya min bɛ sanuko la n'a bɛ fɔ a ma code minier o fana falenna san 2023 donc fo ka kuma ɲɔgɔnya kɛra jamana ɲɛmaaw ni sanubɔlaw cɛ mais bɛn kɛra jamana ni sanubɔla dɔw cɛ mais bɛn ma se ka kɛ u ni Barrick Mining kɔ Barrick Mining ninnu de tun bɛ sanu bɔla Lulo ani Gungoto sanubɔyɔrɔw la bon san daminɛ na janvier kalo san 2025 jamana ɲɛmaaw ye sanu dɔ minɛ Lulo Gungoto k'o bila u bolokɔrɔ barisa u tun ko u ni Barrick Gold tun bɛnna ye bɛnkan sɔrɔ wari dɔw tun kan ka sara mais Barrick Gold m'o bɛɛ sara o kɛlen kɔfɛ Barrick Gold fana ye sanubɔ jɔ Lulo Gungoto Lulo Gungoto dun ye Mali sanubɔyɔrɔ ŋana de ye ale de ka bon ni Mali sanubɔyɔrɔ bɛɛ ye ale de ye filanan ye farafinna ale bɛ tan sanubɔyɔrɔ 10 minnu ka bon diɲɛ kɔnɔ 10 min bɛ yen ale b'o olu kɔnɔna la donc ani mɔgɔ 80,000 de bɛ baara kɛ Lulo Gungoto o y'a to sisan an taara kiiri sira fɛ Bamakɔ yan tribunal de commerce ta sira fɛ jamana ɲɛmaaw y'u ɲɛsin olu ma olu de fana ye administration provisoire n'o ye ɲɛmaaw ye waati kunkurunin na n'o ye kalo 6 ye ɲɛmaa dɔw bila ye wala minnu bɛ se ka sanubɔyɔrɔ in bila sen kan tuguni walasa baara ka se ka kɛ sanubɔ ta sira fɛ donc an b'o o de sen kan bon an bɛ sariya ta sira de fɛ sisan comme n y'a ɲɛfɔ cogoya min na ɲɛmaa wɛrɛw sigira jamana sariyaso sira fɛ n'o ye administration provisoire ye kalo 6 kɔnɔ bon ani Barrick Mining fana i ɲɛsin kiiri bɔla sira fɛ n'o ye warisoba ye n'a bɛ fɔ a ma Banque mondiale o ka kiiriso dɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Centre international de règlement de différends relatifs aux investissements CIRDI ale bɛ kumaɲɔgɔnya kɛ mɔgɔ minnu ma bɛn nafoloko baara ta sira fɛ n'a bɛ fɔ a ma ko investissement ou bien a bɛ kiiri tigɛ kiiri min bɛ kɛ i n'a fɔ ni jamana yɛrɛ kiiriso de ye kiiri tigɛ
donc olu ɲɛsɔ o ma mais o baara an tɛna o kɔnɔna dɔn sisan barisa a kuntarala ka jan dɔɔni a wariko a musaka ko fana ka bon dɔɔni donc an m'an sigi ko a lajɛ o ko ninnu bɛ taa cogoya min na an kɔni an bɛ se ka min prepare latigɛ kɔni an b'a ɲini de vraiment samiya donna ji kana na don sanubɔyɔrɔ in kɔnɔna la ni baara bɛ se ka daminɛ joona cogoya min na barisa jongo don ni sanubɔyɔrɔ in jɔlen don o ye musaka sɔrɔ dɔ de bɛ bɔ jamana ka sɔrɔ la donc ani baarakɛla minnu bɛ yen fana k'olu bila baara la donc an bɛ min ɲɛɲini kɔni administration provisoire min bila n'a ye n'olu kɔni sera ka baara in k'a ɲɛ ma o bɛna kɛ koba ye an ka jamana kɔnɔ ani afiriki yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ farafinna bɛɛ kɔnɔ. O kɔfɛ bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogo min na ka jamana basigi silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka kulu b'a dɔw ye conseil islamique ye olu ye bɔnkɛnɛ dɔ sigi dɔgɔkun laban in kɔnɔna na ka jira k'a fɔ ko ka dugawu kɛ ani ka batow kɛ ka ɲɛsin basigi sabatili ma min bɛ tali kɛ Sheikh Soumaoro Haidara jira k'a fɔ ko nin ye olu ka jɔyɔrɔ ye jamana ko la a n'a y'a ɲini k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka i jɔyɔrɔ la batoko ni diinɛ ko minisiri Dr Mamadu Kone ale ye min fɔ an ye ni jagora an ɲɔgɔn da olu fɛ k'a yira k'a fɔ o conseil islamique ye baara min kɛ nin ye o ye jamanadenya baara de yira an na o ye jamana dɔ baara de yira an na o y'a yira na k'a fɔ diinɛ fana ye jamana jɔli dɔ de ye diinɛ fana ye jamana ka développement dɔ de ye bɛɛ kan ka dɔ e dɔyɔrɔ la faamaw ka dɔyɔrɔ o bɛ yen fantanw ka dɔyɔrɔ bɛ yen karamɔgɔ ka dɔyɔrɔ bɛ yen ɲɛmɔgɔ ta bɛ yen kɔmɔgɔ ta bɛ yen mais Sheikh datuguma dɔ fɔ kuma nin bolo ka girin kosɛbɛ dugawu o dugawu a bɛ dépend ɲɛnɛ la an bɛɛ sigi bɛ yan an bɛɛ ka ca caya hakɛ banna o ɲɛnɛ hakɛ banna bɛɛ ka yɛrɛ dilan parce que waati dɔw bɛ yen ne bɛ kumana a ɲɛfɛ n tɛ faama ye ne ye karamɔgɔ de a bɛ karamɔgɔba fɛn fɛn ɲɛna ne yɛrɛ ye karamɔgɔba de sira si tɛ a la mais problème ye mun ye ni ala ye poste dɔ kalifa e ma jamana kɔnɔ dɔrɔn mɔgɔw bɛ ɲina e yɛrɛ cogo kɔ o si ka kɛ ko nin ye faama ye n tɛ faama ye ne ye karamɔgɔ de ye n y'a ɲini ala fɛ lahara dɔ karamɔgɔ bɛ wuli yɔrɔ la ka wuli ni o ye olu ko sɔn ne ka minisiriya la aw b'a ye k'a fɔ ne ka kuma cogo ni mɔgɔ caman ta tɛ kelen ye dɔw ɲinɛ ko lahatɔ don dɔw yɛrɛ ko ko cɛ se kuma na Sheikh ye min fɔ an bɛɛ bɛ bolola o de bɛɛ de bɛ a la yɔrɔ makara la alors alhamdulilayi rabbil alamin ne bilara baara min na adamaden tɛ se ka yɛrɛ fɔ mais ni dira n ma ko n k'a kɛ silamɛw ye n farikolo baara la n y'a kɛ samedi dimanche o diinɛ ka baara kɔnɔ hali mɔgɔ tɛ se ka karaba ka bila la mais silamɛw kama kerecɛnw kama n bilara mɔgɔ mun kama n ka diinɛtigiya de bɛ n bila samedi ni dimanche fɛ ka taa silamɛw ka ko la ani kerecɛnw ka ko la mais jamana ka diyagoya tɛ kan aw silamɛw b'a dɔn aw ka fɛn bɛɛ samedi dimanche kerecɛnw ka fɛn bɛɛ samedi dimanche mais ministère bɛɛ ka baaraw bɛ kɛ n'u tɔw kɔnɔna na mais aw b'a bila samedi dimanche la o ye ne ka lafiya lon de ne bɛ tila k'o di aw ma n'i ma taa min ta fo bɛ dɛ hali ne ko e ka représentant bila ka taa min ta la o tɛ lafiya ko fo e yɛrɛ ka na silamɛw a ka kan an ka a lɔn k'a fɔ faama fantan an bɛɛ de bɛ jɔ kelen kɔnɔna na ni an y'an yɛrɛ jogo dilan ka an yɛrɛ ɲa bɛɛ ɲɛ bɛ yɛrɛ la ko ninnu bɛ taa anw b'an ka minisiriya kɔnɔ an bɛ ko min kɛra an ɲɛ b'a la mɔgɔw fana bɛ min kɛra an b'a dɔn k'a fɔ dɔrɔn k'e faama ye min man ɲi automatiquement o tɛ faamaya yɛrɛ mais min mana min kɛ o bɛ fɔ o yɔrɔ la Sheikh ye wele bila an bɛɛ de ma a ko k'a daminɛ karamɔgɔw la ne fana bɛ sinsin o de kan
parce que nous là la kuma dɔ fɔ dɔ ɲɛnɛ dɔ bɛ misiri kɔnɔ i bɛ ala ɲɛ na ni waata nana di i b'a sɔrɔ o bɛ kɛlɛ kɛ waata nɔfɛ mais nin ye faama ye miliyari bɛ tɛmɛ n'a a ɲɛkɔrɔ a ma hali dɔrɔmɛ kelen ta a la ani ala de y'a seere ne wulila misiri kɔnɔ k'e b'o tigi ladi e t'o ka gundo bɛɛ kalama i bɛ taa fiɲɛ fɛ dɛ fanga gundo ka bon bɛɛ kelen kelen de ye e yɛrɛ gundo ye karamɔgɔ kelen kelen bɛɛ faama kelen kelen bɛɛ dugukɔnɔmɔgɔ kelen kelen bɛɛ e yɛrɛ gundo ye mɔgɔ si tɛ adamaden dɔ ka tɛmɛ e yɛrɛ kan bɛnɛjatiku tozago an ka baara kɛ ni ŋɛniɲɛ ye dugawu dabɔra ŋɛniɲɛma min kama n y'a ɲini ala fɛ ala ka a minɛ o ŋɛniɲɛma kama o y'a fɔ cogo min na en réalité au conseil islamique mɔgɔw yɛrɛ de ye décision ta o yɛrɛ ye faamaya giliba jaune bɛ na vert bɛ na bleu donc ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka dugawu kɛ wasalamu ala man ittaba al-huda. Adamadenya taabolo hokumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ko cɛsamusow ka hakɛ ko mɔgɔ caman b'i yɛrɛ ɲininka la ni hakɛ jumɛn ka kan ni cɛ fatura ka fɛn minnu to kɔfɛ olu tilali ko fana kɛ cogo di denw ni muso ɲinyɔrɔ ye jumɛn ye kerecɛnya ka faamuyali ye jumɛn ye a bɛ kɛ cogo di ka kɛ ni kerecɛnya taabolo ye diinɛko dɔnbagaba min bɛ wele ko théologien o ye révérend pasteur Moro Suguba ye ale ye min fɔ an ye ni jaw la ka ɲɔgɔn da olu fɛ. Chrétien kunda ni muso cɛ sara église bɛ fɛn fɔlɔ min kɛ o ye ka muso entourer ni aw ka kanuya ye l'entourer d'affection k'a yira muso la ko nin gɛlɛya waati la ko a kelen tɛ ka sababu kɛ Andre cɛ saya ye gɛlɛyaba ye dɛ donc ni cɛ sara a bɛ i n'a fɔ muso jigi de kari la cogo dɔ la adamadenya na sira fɛ donc ni mɔgɔ ma sɔrɔ o waati la i b'i sɛmɛ mɔgɔ minnu na bɛɛ ko gɛlɛyaba b'a la donc o de la ni a ɲɔgɔn kɛra k'a daminɛ a kɛ waati la tuma dɔ la fo ka taa se presque n b'a fɔ ko kalo kelen i b'a ye ko chrétien kɔni bɛ to taga segin la walasa ka i dusu salo walasa ka i jija ka i yɛrɛ kolo gɛlɛya ka i dɛmɛ k'a faamu ko saya in kɔni ni an tun bɛ se k'a bali an tun b'o kɛ nka a tɛ an si se la donc ka jijali kumaw fɔ a ye min b'a to tiɲɛna a jigi bɛ sigi donc tuma caman na fana hali min ye saya kɛlen kɔ o kow bɛɛ sangako tɛmɛlen kɔ min ye a ka ɲɛnamaya ko tɔ ye tuma caman na n'a sɔrɔla ko denw kun t'a bolo den kɔrɔbalen kun t'a bolo minnu bɛ se ka jɔ ni a mako ye église bɛ jɔyɔrɔ ta o fana na donc o de kosɔn hali église ka programmew bɛɛ la muso cɛ salenw ani falatɔw sinsin bɛ kɛ o kan kosɛbɛ kosɛbɛ donc an bɛ se ka mun kɛ walasa ka dɛmɛ don muso cɛ salenw ani falatɔw ma k'a sababu kɛ olu ye mɔgɔ dɛmɛtaw ye o ye fɛnw ye église bɛ sinsin min kan kosɛbɛ. Chrétien kunda o gɛlɛya tɛ o la k'a sababu kɛ ni cɛ fatura donc ni a sɔrɔ cɛ ni muso kɔni fatura ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ bɛ se k'o ɲininkali kɛ ani n'o y'a sɔrɔ den t'u bolo donc mɔgɔ ni ɲininkali bɛ se ka kɛ mais n'o tɛ ni cɛ fatura muso bɛ yen i dun b'a dɔn an ka furusiriw la min bɛ fɔ ka caya o ye nin ye ko ni cɛ ni muso furula ɲɔgɔn ma aw tɛ fila ye tun fo kelen o kɔrɔ ko hali aw bololafɛnw kɛra kelen ye e ma ye ni fɔlɔ la a kun ti sinfiye miri la nka sisan miri mɔgɔw fana donna la ni aw furula u bɛ a fɔ ko fɔ ka wale ni aw b'a fɛ ka aw ka bololafɛnw bɛɛ kɛ kelen ye u b'a fɔ ko f'a ka sɛbɛn ɲini notaire dɔ fɛ walasa k'o kɛ n'o tɛ chrétien kunda anw mago tɛ notaire la walasa k'o kɛ ni i kɔni sɔnna ka muso o muso furu ni sɔnna ka furu cɛ o cɛ ma o kɔrɔ ko e ni ale kɛra kelen ye cogo min na aw bololafɛnw fana bɛɛ ye kelen ye tuma caman na ni dɔ sara gɛlɛya tɛ yen donc a bɛ i n'a fɔ ni mɔgɔ fila bɛ partenariat la ni dɔ sara donc ko bɛ dɔ in bɛ continuer ni a baara tɔ ye donc généralement o tɛ gɛlɛya ye an fɛ ni cɛ sara muso ta ye fɛn bɛɛ ye ni denw b'a bolo muso ni denw ta ye fɛn bɛɛ ye nka ni a sɔrɔla ko cɛ somɔgɔw tɛ chrétien ye ou bien hali n'u ye chrétien ye donc i cɛ sara bololafɛn minnu b'a bolo ni a sɔrɔ par généralement n'i y'a ye ko kuma bɛ caya o y'a sɔrɔ bololafɛn de bɛ cɛ bolo n'o tɛ ni juru de bɛ cɛ la mɔgɔ si tɛna k'a fɔ ko n bɛ juru ta o mais ni bololafɛn de bɛ yen u bɛ na ka na sɔrɔ k'u b'o ta nka n'o tɛ hali n'o bololafɛnw tatɔ ni bange mɔgɔw nana k'a fɔ ko an ka nin wari miliyɔn hakɛ tun bɛ i cɛ la i b'a ye ko minnu yɛrɛ tun bɛ ka girin bololafɛn nɔfɛ u bɛɛ bɛ taa
donc o la i b'a dɔn ko natako de don mais dɛmɛliko tɛ quoi donc o de kosɔn ni cɛ sara muso ni a den ta ye bololafɛnw bɛɛ ye a bɛɛ nka n'u b'a fɛ ka min di min ma n'u b'a fɛ ka min di faw ma bangebaaw ma u b'a fɛ ka min di kɔrɔw ma u b'a fɛ ka min di dɔgɔninw ma u bɛ se k'o kɛ k'a sɔrɔ u bolo ma tɔnɔ parce que u ta de don. farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw siratigɛ la i b'a ye k'a fɔ ko GDLAS n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ka ɲɛsin AES jamanaw ka ɲɔgɔn kunbɛnw ma senna ntolanci ani fɛɛrɛ siɲɛtaw n'a ɲɔgɔnna caman ma baaraw sigira senŋaniya siɲɛ fɔlɔ ye a kɛra Mali kɔnɔ yan nɔ i b'a ye k'a fɔ ko Masira Ture a lawulila min kama ale dɔw ɲɛf'an ye nin kuma kɔnɔ. Jeunes ninnu hakilina bɔra an ka ɲɛmɔgɔbaw yɛrɛ de la an ka jamana sabaw n'o ye pays de l'AES ye olu présidents olu de y'a jateminɛ k'a fɔ a jeune il faut que a ka sigi sen kan pour que ka se ka jamana saba in denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan u fara ɲɔgɔn kan ko la ko mun ye farikolo ɲɛnajɛ hokumu kɔnɔna ye donc jeune ninnu hakilina taara ten tɔ de donc u ye instruction di u ka ɲɛmɔgɔw ma u ka ministrew ma minnu fana ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ kow ma ale ni denmisɛnninw kunkanko kow ma donc olu saba de filɛ k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka jeune ninnu organiser o de la ni juin dayɛlɛ yɛrɛ la ministiri mun bɛ denmisɛnninw ka kow ɲɛnabɔ Niger ani Burkina olu nana fara Mali ta kan walasa ka cérémonie d'ouverture in kɛ n'o ye activité yɛrɛ dayɛlɛli baaraw ye. An ka laɲini yɛrɛ ni jeune ninnu na o ye de k'a jira k'a fɔ Mali Burkina Niger olu ye jamana kelen de ye AES tɛ kuma dɔrɔn ye AES tɛ an bɛ miiri ka an sigi ka miiri ko min na k'a bɛna kɛ waati jan kɔnɔna la AES t'o fɛn bilen AES ye ko ye fɛn mun a b'an tigɛ kɔnɔ ka ban donc an ka population kan ka fara ɲɔgɔn kan de ka jɛ ka kɛ kelen ka sɔrɔ ka ɲɛsin an ka jamanaw développeliw baaraw ma AES ka laɲini belebeleba ye o ye donc ni jeune ninnu b'a to denmisɛnninw bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a la occuper ko la ko mun fana nafa bɛ se u yɛrɛ ma parce que n'i ye farikolo ɲɛnajɛ ko kuma fɔ i bɛ farisogo nafa de fɔ i bɛ population ka nafa de fɔ donc mɔgɔ minnu fana mobiliselen don juin ko kama n'o ye an ka ambassadeurs ye k'a daminɛ Niger n'o ye Alpha Gaye ka taa Burkina n'o ye Aron Bibi ye fo ka na se Mali yɛrɛ ma yan nɔ n'o ye Daba Modibo Keyita ye olu ye jeunes ye jeunes minnu bɛ baaraw kɛ baara minnu bɛ mɔgɔw dabali ban kosɛbɛ donc olu fana bila ɲɛfɛ k'a jira jeunes wɛrɛw la olu ye baara min kɛ o fana ye waleya ye waleya min b'a to jeunes bɛ se ka inspirer pour ka se ka baara ɲumanw kɛ u fana ka jamana ye cogoya min na donc o bɛɛ bɛ don jeune ka laɲini kɔnɔna la. Lemanu de bɛna sigi bi dɔgɔkun kibaru la kibaru fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma jɛka baara don Emmanuel Jara Andre Traoré Michel Mamba Kulibali Tina Ɲare an b'a fɔ k'aw kana ɲinɛ ka abonner an ka page la ani k'an ka jaw partager walasa ka se k'u sɔrɔ bila waati yɛrɛ la Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na.